Ani yakuma o bisimilay mali kunnafoni jabarani kan bi amena yalla ka do dugu kono kam madama do nyingo ya o hakinna la kasabu ke ibeka ni ale da kumme fangana amena ni ya san sabai ale jigile changement do na soro ni olu do la jamana kono na ou bien ni olu mando akwan si tanton ibeka jigini sisanche dokera parce que antu segene men noru kola kabini morbotlela yafuma bala o tlebe o kelew kera musa ya kelew ke morbo re ya keleke atete mason ka keleke yafuma bala demseni mi fleka fanga tani ye sisan ko sayna aywa ale ko ya ye ka fo ale re tumina nawo mais ale re ya ye ka fo mimbe akon ni mawuli uba do anda a wuli kunfle nete wari ko jatela ka foko ayo ni wari ndoni na ni wari ndoni ne tolu jatewu ya fumana na ni ya neskile be nebe kan ka kuma ala na ale ala ni sorda su sababu parce que uye dugu segi mina tuma mi nu tumbe nyini ngana sai an maya no lute ante ambe mina anto ko la bi ne ko ni tiere la ne nimisi wasalendo yere la nimisi wasalendo demseni tene ya bourse du travail na mko kungolo tumbe tomoya nyotleke PSP ni RDA ni praka kele nyani mbetleke ya vmalo mebi Dieu merci vraiment alama ale balola doro alama asimi aka abe continuer mina koke ya vma bala nere makitu nema musatlere parce que ne sam binani ani wolowula de kembe Angleterre ya fuma bala donc nte bere do yankola menale nyakoye ya neni Alpha Umar de koleke nyoko fe kay ya do ngoni mbedo don ko la saw ko chaman kera nyena ya fuma bala madu konate nunu ni fe a bekera nyena nere ya kele oke mais dem seni min do asimiye vraiment ne ko na ni misi wasa wallahi ni misi wasala ni kipie de ko ni ne be ala dilla dron ala ma ala mena a placila ya fuma bala soldasiate demsaniyate mo ko cien koy demsani min be jamana fe demsani min be jamana bara abena yana mo be ni ala deli odela ambe ala deli odela ko akatwa a placina bani ni ay president ya fana nyini ne ko ni ne ka carte bolendo ka bla aye yaf mabala bon ko be ala bolo sa ni ala yan kun sinyoro mima aywa ala mo nyena dron haketo bala sallallahu alaihi wa sallam ibeka wulil ni chance dans ces 3 dernières années yelema bare donala yelema ba comme si il y était par rapport au niveau de l'insécurité quand même l'éducation quand même ensuite la santé, ensuite l'emploi, ensuite des usines. Vraiment, ni sans savoir là, vraiment, président Moussikitan Koulano, Asim Goïta, vraiment, ne veut pas faire. À continuer à barrer vraiment. Aïe, moi, les tout ça, il va rester, faut être boire là. Mais alhamdoulilah, tiens, ma façon faire. À ma façon faire. Aïe, changement barré de Malikono. Vraiment, changement mounou, n'a pas qu'à bout. Kosobe. Nat amda groupe c'est adoma no jamana kele yere de doy vraiment anana kana dobo jamana kele la ani anyo présentement na malla une année comme ça même pas 2 années comme ça si la transition vraiment il a plus travaillé que je peux dire il a beaucoup fait il y a beaucoup de différences aussi entre Ibeka le mandat de Ibeka et d'aujourd'hui pour 2 ans seulement vraiment ama fo libe sama aga chesira alibi vraiment demsenu jamana se atanya na soro fenda madamati on peut avoir la croissance économique sans le développement économique mais jamais un pays ne peut pas avoir le développement économique sans la croissance nera la yine muebi asim ga démissionner gabo armée gono aga présenter wala tago kele mali gono foni mu yere ti yere fe sinon ministre ndama malien yayi asini fen doke c'est-à-dire
i bɛ ka a taara man diya ne ye quoi a tun kan ka kɛ a ɲɛna n'a tun fɔra ko tubabu ko farafin bɛ se k'i jɔ ka kuma ka ciri tubabu ma an kun tɛ se ka da la an ka président fɛn o fɛn tɛmɛna an kun tɛ se ka da la comme si an ka président fɛn o fɛn bɛ yen n'a sɔrɔ k'u kun b'a dɔn k'u ni faransi man di k'u bɛ se ka ko kɛ faransi y'a bɛɛ faga an ɲɛna tellement que a b'an yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ su kan an yɛrɛ kan Afrique tɛ jamanaden ye dɛ farafinna sigira ka tɛmɛ tubabula ɲɛ est ce que vous voyez n'i y'a ye faransi bi de Gaulle bolila ka na guerre la africains de taara a kumabɔ à ce moment le Mali on était Soudan France est ce que vous voyez que l'Afrique pleinement participé à la première guerre mondiale qu'on appelait le tirage sénégalais qu'on a fourni des combattants qu'on appelait le tirage sénégalais est ce que vous voyez a ma se ka kuma bɛɛ ɲɛ b'a la mun bɛ yen san dama dama in na denmisɛnninw en place talen don a nana denmisɛnnin mun ta de 5 dernières années comme le 3 dernières années comme ça k'a kɛ sɔrɔsi ye a yɛrɛ ɲɛ b'a la caman bɔra la jamana tɛ se ka taa ɲɛ ni o tɛ n'i ye sonyani ni fɛnw sabati jamana banditisme jeunes bɛ sous emploi de don n'i nana ka na dɔ b'a la fɔlɔ i tun bɛ tuwa sira ka taa i den dɔ tenni la faamaden n'i tun tɛ faamaden i tun tɛ kɛ tentigi ye mais bi Assimi nana mɔgɔ mɔgɔ ka kɛnɛ n'i la a bɛ bɔ ala d'i ma communisme gɛnna Mali la politiciens bɔra ka n'i jɔ a don ta a bɔ ta mais ne tɛ jigi u la mɔgɔ minnu bɛ k'u apprécier c'est à dire olu de ye fasoden jugu ye en un mot quoi bi an bila politiciens bila yan u sera ka mun de kɛ IBK a fait 7 ans il a fait son premier mandat avec il a fait 10 ans encore mais il n'a rien fait vraiment Mali kɛra de i b'a ko ba tɛmɛ sira quoi duwari bɛ ta ka taa di sungurubaw ma ka jamana kɛ mɔgɔ taa nin yɔrɔ mɔgɔ kɛlɛmaw dun ka foyi t'a la ka jamana to ka mɔgɔw influencer k'a fɔ ko wari taara nin da fɛ ka taa nin da fɛ c'est à dire ka jamana ci pɔpɔpɔ mɔgɔw sɛgɛn ni tɔɔrɔ vraiment a nana hali u bɛ k'a fɔ k'a bɛ ka mɔgɔ minnu minɛ c'est normal u kan ka minɛ imagine vous Laginɛ t'a la ye mo dali sunu wele ka na o m'u jugé o m'u bɛɛ wele ka na alors que u ye manifestation fɔ c'était 2009 mais ko jugement u jugé tout récemment u bɔra Laginɛ kɔnɔ m'u nɛgɛn ka na n'u ye ka na u bɛɛ sigi dali sunu tuma k'u bɛɛ jugé c'est normal a kan ka kɛ mɔgɔ ye fɛn kɛ a bɛɛ n'o kan ka minɛ o kɔni ne hakilila a bɛ ka taa cogo min a ka taa ten hali bi vraiment an b'an faso fɛ halisa k'a ɲini armée fɛ u k'u cɛsiri k'a ɲini école maître fɛ u ka kalan kɛ correct la u yɛrɛ denw n'a mɔdenw de don jamana tɛ se ka taa ɲɛ jamana tɛ se ka sabati n'a kalanko sabatilen tɛ dɛ jamana tɛ se ka taa ni dunkafa sabatilen tɛ dɛ jamana tɛ se ka taa k'a sɔrɔ ni kɛnɛya tɛ yen dɛ ko n'i b'a kɛ ni kɛnɛya tɛ a tɛ se ka kɛ dɛ jamana tɛ se ka taa ɲɛ n'i y'a sɔrɔ sécurité tɛ yen dɛ aw ko jamana ka taa ɲɛ k'a sɔrɔ nin ko dama dama jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo di biɲɛkala ɲini n'a yɛrɛ sen dalen bɛ biɲɛkala kan o bɛ ye wa a Maliyɛn tun bɛ faga de ko sɛ est-ce que dans tes dernières années tout ça i tun bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye Bamakɔ yan ka Bamakɔ yɛrɛ capitale minɛ k'a fɔ mais c'est pas non hali taa tɛ yɔrɔ tɛ fan wɛrɛ tɛ hali baara i tɛ se k'a sɔrɔ ka problème kɛ guerre ye est-ce que i bɛ ka yan vraiment ne kɔni ka foli b'a ye u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est à dire nin ye farafinna bɔtɔ de ye hakɛ dɔw kɔnɔ quoi hakɛ de bɛ ka wuli mɔgɔw fɛ nin ye farafinna bɔtɔ de ye janfa kɔnɔ quoi vraiment k'u cɛsiri an b'u kɔ fo saya mais n bɛ segin a kan encore je répète encore mun ka di ne ye quant à moi Assimi a ka démissionner pour élu a ka candidature do au nom du Dieu on va lui prendre sans mentir o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ aw ɲɛna vraiment. Jamana kɔni a nɔgɔyara a gɛlɛyara a nɔgɔyara min na sisan an bɛ se ka taama an denw bɛ taama ma an bɛ bɔ kɔrɔn fɛ an ka kɔrɔnfɛla la a sumana ka tɛmɛ fɔlɔ kan a ma ban dɛ mais a sumana ka tɛmɛ fɔlɔ kan o kɔni an y'o fana yaala fɛn min ye dumuni ta fan fɛ gɛlɛya bɛ dɛ gɛlɛya bɛ ne yɛrɛ sisan ne bɛ 74 ans na ne si mais ɲinan gɛlɛya ma deli k'a ye k'a fɔ ko tulu ka feere 200 jaba ka feere 200 malo ka feere 150 a première fois de ye nin ye dans ma vie ne k'a ye j'ai 74 ans gɛlɛya o gɛlɛya kɔni o bɛ jamana na de donc aw minnu bɛ kuma ani faamaw aw bɛ kuma faamaw fɛ k'u ka sabali bi u ka dumuni u ka nɔgɔya mɔgɔw ye parce que bunadamaden i ka foyi tɛ fɛn ye ni dumuni tɛ dumuni o de ka gɛlɛ bi na an bɛ yɔrɔ min bi dumuni ka gɛlɛ bi dɛ
fura ka gɛlɛ y'a ye fura yɛrɛ n'i taara pharmacie la bi fɛn fɛn ye fura gɛlɛmanba ye i bɛna a sɔrɔ u y'o bɛɛ sama ka bɔ amour la y'a ye donc fura ka gɛlɛ dumuni ka gɛlɛ y'a mɛn min ye fɛn ye kɔni an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi an ka mɔgɔw a ma ban kɔni rébellion ma ban de mais an ka mɔgɔw bi bin na k'u bɛ taama k'u bɛ don u bɛ fɛn kɛ sisan rébellion tɛ an fan fɛ bandiw ani zonw olu de bɛ yen parce que rébellion la olu bɛ tɛ se muso ma u tɛ se denmisɛnninw ma u tɛ don mɔgɔw ka du kɔnɔ mais bi bin na u bɛ don mɔgɔw ka du kɔnɔ y'a mɛn ka taa mɔgɔw attaquer ka taa i ka nafolo bin'i la olu tɛ rébellion ye olu ye bandiw ani zonw rébellion an fan fɛ n'an ko k'a ma nɔgɔya an ye nkalon tigɛ a ma ban dɛ mais a nɔgɔyara mais bandiw ni zonw olu de bɛ an kan bi o kɔni n bɛ se k'o fɔ hali IBK yɛrɛ ka taa yɛrɛ la o gɛlɛya kelen de don o rébellion ninnu de tun ye a gɛlɛyaba ye y'a ye donc bi bi na an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi y'a mɛn parce que an ka mɔgɔw u bɛ taa kari la u bɛ na kari la fɔlɔ kari tɛ na tɛ se ka na kari la i tɛ se ka taa kari la y'a mɛn donc vraiment an b'a fɔ ko alhamdulilayi bi kɔni bi alhamdulilayi n bɛ barika da Ala ye kalanko fana u k'u gɛlɛya kalanko la u ka maîtres u k'u former kosɛbɛ pour que u ka écoledenw former y'a mɛn maîtres bɛ taa dɔrɔn n ye école karamɔgɔ ye n bɛ denmisɛnnin o tɛ l'école a besoin de formation les maîtres ont besoin de formation maîtres f'u ka kalan di y'a mɛn maîtres ka kalan ne kalanna direct yes enseignante de profession ne kalanna direct y'a mɛn an bɛ kalan dɔn psychologie b'a la pédagogie b'a la a tɛ maîtres la maîtres caman bɛ a t'a la donc u ka kuma maîtres fɛ maîtres ka kalan u ka kalan n'i ma kalan e bɛna mun fɔ denmisɛnninw ye. IBK wuli ni sisan cɛ fɛn caman bɛ yen nɔ maliyɛnw tun t'a kalama an bɔra a bɛɛ kalama sisan changement caman donna kow la donc o yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na sisan problème bɛ yɔrɔ min na sisan dɔrɔn faamaw bɛ minnu filɛ ka fanga ta sisan vraiment an bɛ dugawu de k'u ye dɔrɔn Ala ka jamana ye Ala k'a taa ɲɛ Ala ka taali fanga d'u ma Ala k'a ɲɛ mɛnɛ t'u la Ala k'an kafolen to an bɛ min ɲini o bɛɛ ye ɲuman de bɛɛ bɛ ɲuman de nɔfɛ donc IBK kɔni ka waati ni bi kɔni cɛ ka jan cogoya kelen tɛ bi a bɛɛ b'a fɔ jamana bɛ taabolo min kan basigi bɛ ka na yɛlɛma bɛ ka na jamana kɔnɔ c'est très important an bɛ laɲini ye min yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ baloko ani kuranko o de ye ko yɛrɛ fanga belebele ye donc halisa tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɔfɛ halisa an bɛ dugawu k'u ye u bɛ baara min na nin c'est très important nin y'an bɛɛ de ka baara ye nin tɛ olu kelen ka baara ye dɛ faama ninnu dɔrɔn tɛ dɛ an bɛɛ de don kɔrɔkulu jɛlen bɛ biw fɔ n'an bɛɛ jɛra k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka tulo ni yɛlɛ kɛ foyi t'o de bɔ an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn fanga min bɛ minnu bolo Ala ka labanko ɲuman d'a n'u ma yarabi ma Ala aw minnu yɛrɛ fana bɛ baara la Ala k'a k'a ma hɛrɛ ye Ala ka kɛ sini kɛnɛ Ala ka labanko ɲuman d'a n'u ma yarabi ma jamana ɲɛna yɛrɛ de taabolo ka ɲi yɛrɛ de tɔɔrɔ foyi tɛ problème foyi tɛ walayi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a tɔ bɛ nɔgɔya inchallah. Jamana fisayara parce que an bɔra an tun bɛ komi jɔnya de kɔnɔ mais bi an bɛ Ala tanu parce que hali ni gɛlɛya bɛ yen wariko gɛlɛya bɛ yen baloko gɛlɛya bɛ yen mais halisa an bɛ Ala tanu mais Ala ka jamana ko nɔgɔya i bolo ka se ka jamana ko dilan. Mali kunnafoni jabarani lamɛnbagaw a kulo gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye bi yalayala kɔnɔna na o de kun ne ye aw kana ɲinɛ ka like ka partager ka abonner aw kan bɛɛ siɲɛ wɛrɛ